Anga balma bamanankan mɛnnaw an ka foli bɛ aw ye an bɛ fɛn min ye dunya kiliya tɔnba ka san o san tɔnsigi kɛnɛba nin n'a kɛnɛ bɛ dayɛlɛ ni dunya marabagaw bɛɛ lajɛlen bɛ na yan nɔ ka na saranganiw kɛ ɲinantan o y'a san 78nan ye a kɛnɛ kan an ye Mali ministre min bɛ janbɛ wagati yɛlɛma kow olu kɔlɔlɔw kunbɛliw a tɔgɔ ko Mamadu Samake ayiwa a b'an bolo kɛnɛ kan yan an bɛna na baro ɲininkali tɛŋuni tɛmɛ a la monsieur le ministre an ka foli b'i ye n ce Karisu Tarawele ayiwa aw nana kɛnɛ min kan Mali jamana tɔgɔ la ayiwa yala mun de b'aw bolo aw ka palan kɔnɔ ka na kuma fɔ yan nin kɛnɛ wasalenba in kan ni dunya bɛɛ lajɛlen kumakan bɛ a kɛnɛ kan Karisu Tarawele i ni ce n b'i ka auditeurs bɛɛ fo n b'i ka téléspectateurs bɛɛ fo a y'an bisimila yan nɔ a ka kɛnɛ kan a diyara n ye kosɛbɛ New York yan nɔ i y'a fɔ cogo min na an nana lajɛ bila diɲɛ tɔnsigiba ka lajɛ 78nan diɲɛ jamana bɛɛ bɛ na ni lajɛba in na san o san a bɛ kɛ siɲɛ kelen ka na diɲɛ kunkanko problèmew fɔ an nana ni Mali kumakan de ye yan nɔ jamana bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ diɲɛ kungoba minnu bɛ wagati la donc bɛɛ bɛ na ka nin hakililanta fɔ bɛnkan sɛbɛn dɔ kɛra jamanaw ɲɔgɔn cɛ bɛɛ i tɛgɛ bila sɛbɛn minnu na Mali fana tɛgɛ bila sɛbɛn minnu na a fɔ ko convention internationale ninnu laɲiniw de b'u kɔnɔ walasa laɲiniw ka sabati bɛɛ kan ka waleya dɔw sabati dɔw sigi sen kan donc jamana min ye min kɛ bɛɛ bɛ taa fɔ maintenant min tora fɛnɛ walasa an bɛ ka laɲini ka sabati an b'o yira ɲɔgɔn na walasa baara minnu kan ka boloda walasa an ka se ka an sago sɔrɔ o laɲiniw la an ka se k'o baaraw boloda ka n'i ka jamana intérêt défend an fɛnɛ ma Mali intérêt de défend yan nɔ parce que n'i y'i sigi tɔw bɛ na i kun di i kɔ walasa i kun kana di i kɔ donc f'i ka na i fɛnɛ ka ci lase i ka jamana kunkanko ciw lase i ka population kungow lase diɲɛ tɔnba kan walasa ni diɲɛ kungow bɛ fɔ i fɛnɛ kungo ka ta ba la walasa i ka population fɛnɛ ka laɲiniw ka sabati. Ayiwa monsieur le ministre o tuma na aw bɛ ka mun de makɔnɔ nin tɔnsigiba in na. Tɔnsigi caman b'a kɔrɔ a fɔ ma ko sommet sommet ninnu sommetba dɔ ye a fɔ ma ko développement durable sommet sur le développement durable 2016 lajɛba dɔ kɛra développement durable kan o kɔrɔ ye mun ye jamanaw ka tagaɲɛ k'o sabati a fɔ ma ko ressources naturelles ka se ka olu tɔbɔtɔ olu kana tiɲɛ donc o de laɲini ye développement durable ye an k'an ka sanu bɔ an ka sɛnɛ kɛ an ka baganw mara an ka yiriw turu walasa an ka se ka taa ɲɛ bi nka sini an denw an mɔdenw minnu bɛ na an ka tɔ to olu fɛnɛ ye donc o de laɲini ye développement durable ye jamanaw bɛɛ ye layidu ta k'a fɔ yanni 2030 ni 30 ɲɔgɔn cɛ 2030 ɲɔgɔn cɛ an kan ka waleya dɔw sigi sen kan donc bi tɔnba in senfɛ an bɛna lajɛ mun de kɛra parce que bi ka taa bila 2030 la a tɔ ye san 7 dɔrɔn a man jan bilen donc an bɛna a lajɛ jamana ye mun de kɛ nka mun de tora walasa an ka se ka laɲiniw sabati yan 2030 ɲɔgɔn cɛ donc o baaraw an ye olu kɛ a fɔ ma fɛnɛ ko sommet sur le changement climatique wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw la wagati yɛlɛma a b'a dɔn wagati yɛlɛma bɛ sen na sisan o kɔlɔlɔw fɛnɛ la baara dɔw tun boloda la o baara ninnu na mun de kɛra mun de tora wa mun de kan ka kɛ fɛnɛ donc an kumana o fɛnɛ kan maintenant n'i ye fɔlɔ in ta sisan développement durable in ta o la n'i y'a sigi kɛmɛ da 15 dɔrɔn de waleyala k'a ta 2016 la ka na bi la yɔrɔ ko 85 hali bi o de tora alors que laɲiniw kan ka sabati yan 2030 cɛ donc fo an k'an ka laɲini kuraw de sigi sen kan walasa yan 2030 cɛ hali ni an ma se ka laɲiniw bɛɛ sabati caman ka se ka sabati lajɛ in senfɛ secrétaire général des Nations Unies Guterres y'a jira ko walasa an ka se ka laɲiniw sabati yan 2030 cɛ diɲɛ jamanaw bɛɛ kan ka wari min fara ɲɔgɔn kan dollar wari miliyari 500 san o san fo k'o de fara ɲɔgɔn kan yanni san 2030 ɲɔgɔn cɛ walasa ka laɲiniw sabati
wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw fɛnɛ ta a fɔ ko changement climatique ta o la layiduw fɛnɛ kun tara jamanaw fɛ dollar wari miliyari 100 donc jamana minnu développé olu b'o bɔ walasa ka jamana ma développé k'olu dɛmɛ walasa ka wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw kɛlɛ donc o laɲini o ma sabati wari soba dɔ bɛ yen ko fond vert pour le climat ale fɛnɛ ka baara ye ka wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw kɛlɛ donc o fɛnɛ la wari jamana minnu développé olu kan ka wari bila o kɛsi kɔnɔ walasa ka se ka jamana minnu ma taa ɲɛfɛ k'olu dɛmɛ a fɔ ma fɛnɛ ko fond d'adaptation o fɛnɛ ye bulonba dɔ ye wari bɛ bila min kɔnɔ kɛsiba dɔ ye wari bila min kɔnɔ donc walasa ka wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw kɛlɛ a fɔ ma fɛnɛ ko perte et dommage o fɛnɛ ye laɲiniba dɔ ye jamana minnu bɛ wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw olu en tout cas kɔlɔlɔ bɛ minnu kan olu ka laɲiniba dɔ ye parce que n'i y'a jateminɛ wagati yɛlɛma a bɛ mun de kɛ samiya a y'a jateminɛ an ka samiya tɛ bolo kelen kan san dɔ la san bɛ na kosɛbɛ san dɔ la a tɛ na kosɛbɛ samiya daminɛ cogo man ɲi ou bien a laban cogo man ɲi a fɔ ma ko inondation ji bɛ tiɲɛni kɛ ji bɛ don mɔgɔw kan o y'a kɔlɔlɔ dɔw ye a fɔ ma ko augmentation température funteni bɛ kɛ ka juguya o y'a kɔlɔlɔ dɔw ye a fɔ ma ko sécheresse ja o y'a kɔlɔlɔ dɔw ye o kɔlɔlɔ a fɔ ma ko ouraganw ka tiɲɛnibaw fiɲɛbaw olu bɛ tiɲɛni kɛ mɔgɔ kun o y'a kɔlɔlɔ dɔw ye nka ni kɔlɔlɔ bɛɛ sɔrɔla mun fɛ a sɔrɔla a fɔ ma ko pollution o ye mun ye fiɲɛjugu minnu bɛ usine mobile bɛ fiɲɛjugu minnu bila fiɲɛ fɛ donc olu bɛ taa a fɔ ma ko couche d'ozone sanfɛ o de bɛ taa o tiɲɛ n'o tiɲɛna donc o de bɛ na ni température yɛlɛ ni fɛn ninnu ye nka jɔn y'o kɛ jamana minnu bɛ ɲɛfɛ bi-bi in na olu de ye o kɛ nka a gɛlɛya bɛ jɔn kan bi a gɛlɛya bɛ an jamana minnu bɛ ka développer an minnu ma taa ɲɛfɛ kosɛbɛ a bɛ anw de kan an dun ma an t'a kunna an t'a ju la nka tiɲɛni bɛ anw kan